بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبال ما شرف لاتي فيلا جبا وموبيلا جلين فون إسلامي كفولي هنو على كيشنا كهننا كبركة ملو تعالى دل على كا أني أو بلا جلين أبو أو بسم الله أو كاجم كامن دي حكم كنا له نو دين بروي دين برو مي جم كاين هبي ولي كسكرمو ما نيكا كرمو بسم الله ولا ساكا برو كأني ويا دين كنا فنونا bi ankele ka ankaramo bado bismillah an fe kenen kono noy Abdul Mu'min Male ni abewele ni karamo Male Abdul Mu'min Male zawiyati gido tarika tijaniya kalaneno wa dine nyama do wajulu kala fanado aseme dine baraw chamana jamana kono annale de benaje ka boroke anga dine kuna fununa bi ngayane anga do anga borokono ame ankaramo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ankaramo ame fe ka boroke femi kambi yana anga do anga borokono mi foki wala nyimando anga wele jabilila baro be fe ka femi kambi o demsenu ka kalankoy amado ni watina ni kalambla watiwi demsenu ka lafiyambo watido do yere tara lafiyambo la kaba wa clé de mayna lafiyambo be kala be do fana kan ta lafiyambo na clé de mayna examen wo labe on be sina ni o wati sera o fana wati kene ne no de nga nyene ma kon nala o wati kan labe chukudi o kan kurum bangi ba wulu chori ga demse kana demse no bulu yero man feka boroke o kan na jani anga do anga bakru ba yere kon nala demse ni reka kalan nafa jumem yala de alhamdulillah rabbil alamin صلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أقلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله القائل اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيئنا في يوم لا يملك النفس لنفس شيئا wal amri yawmi silila ustaz kanu am folaka alafo ninga ala tanu ninga ala wali mando Allah taala mi yan kanu ninga kerengere kan zika ke kanu keneka ni obole lame baw ni flel baw ni yel baw ka foli seki oluma malikono ani malikoka no bole yin ngali minga no dimiseni ke kalanye ustaz kanu femba de be dimiseni ke kalana amba fo dimiseni damate hadamba de yere ka kala fen ba de bala ina fo setiga Allah taala kuma na chugo mina ala krafe kuma mi ni abina bunya bayin be de ala krama ka jira la ka fo jien ya tay lahara ya tay o be de be ale kama meleket na kuma fe folo akuma na fe ni kalande no de ikra bi ismi rabbikal ladzi khalaq na fe bebo kalama chugo mina ako kalanka ni mai mami bala ni oyida o la usadu kan o bajira na ko ma teka ma yere ni donite donu din disoro ni kalante o kama hadama de bi doki boko mina wala sa akeka hadama de yere no ya a doki muluye o de doni muluye Allahu akbar de bi doki o de la kuma ba ko tiri ko de be ina fo boko kene ni ya mo ka bla chugo mina abijati sigatala na jala chugo mina ko ne ba yeti bang ba ka de kolo femina folo o de doni otma kuma la sunyana amba fo de ke kala masaw kan ka wuli ka joka ka nyenyini mahama kena kala sugo ga zikle me mingu na sisa o de ya kasika kini na nyuma do ala ke dinena no ye shera doni no ye sel suro doni sel jita chugo ke ta sa ka sanu ka chugo o otmona bisiki hakla afambayo oye ala kan be sababa o ankle nga doni yere nafa don bakuru bala bela jilen kan krenken yalla demseni yado kira ka hadisa do ko demseni la kalani kabina fo ni tere ci fara sanfe o te woro chugo mina donc o bayira ka ko demseni kala nafa bala ko sobe kada kan aka chala ni mai femi kala demseni la o be sabati anobe mo anobe korobaya na makoroba kala man no makoroba nyina kadi ko kacha o ya dama walanda o ango ni watina ada ande munu me medresa wala munu me école la munu me karamaro la samia donena wala vacances seto mi flan san kalo saba congé benati
kalo saba in kɔnɔ denmisɛnninw bɛ bila ka taa so u bɛ lafiya o lafiya bɔ waati o kalo saba min bɛna kɛ kalanbila la wala kalo fila ni kɔ bɛna kɛ kalanbila la denmisɛnninw kan ka lamɔ cogo di bangebagaw kan ka minɛ cogo di bangebagaw bolo o waati ninnu kɔnɔna la Usazu nin ye ɲininkali belebeleba de ye ka da ka den nɛɛmɛ de ni Alahu Taala y'a di maa min ma Ala ye miliyari di dɔw ma k'u jɛ den na ka dɔw kɛ kira ye k'u ka naɲuman ye ni k'u jɛ den na o kɔrɔ ko den sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ Ala bɛ maa kanu ni k'a d'i ma de ni Ala y'i kanu ka den d'i ma e kan ka Ala wale ɲuman dɔn ni den lamɔ ko ɲuman ye bangebaa fila bɛ i n'a fɔ izini den bɛ dilan izini min na wajibi do i kan i k'i den dilan a kɛ ka original ye a kana ka pirate ye a kana ka copie ye o de kama se tigɛ Alahu Taala kumana denw n'u masaw hakɛ la ko ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara i bɛ wuli ka jɔ k'i yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ la kɛ gɛrɛ Alahu Taala la k'i k'i hakili to i ka denbaya la kɛrɛnkɛrɛn ma i denw o de kama se tigɛ Alahu Taala ko n'i b'a fɛ denmasa b'a fɛ den ka kɔrɔta k'a kɛ maaba ye don nata la i mago bɛ jɔyɔrɔ min na diinɛ sira kan i mago bɛ jɔyɔrɔ min na hali hadamadenya sira kan k'i k'i jija i ka den gala dɛ Usazu Kanu a y'a bila nin yɔrɔ in na parce que a kalalen don i b'o de ye nka a y'a bila nin yɔrɔ in na parce que kunfin don ɲɛfɛ i t'o ye abada a y'o fɔ de ko kunfin don a y'a bila ka taa kɔfɛ o kumana fɛn min maa taa ɲɛ o de ye dɔnni ye walasa k'i den dilan ni k'a kɛ fɛnba ye don nataw la i jigi ka d'a kan mahama kɛna o kumana se tɛ Alahu Taala ko k'o bɛ sɔrɔ kuma min n'i y'a kala de o de kama Alahu Taala kumana olu hakɛ la ko yarfa ilahu lezina amanu minkum wa lezina utul ilma darajati a ko Alahu Taala bɛ maa kɔrɔta aw la mɔgɔ minnu lemaniana wa ani darajaw caman jɔnw na utul ilma dɔnni dila mɔgɔ minnu ma dɔnni bɛ se ka di den ma kuma min na ni e y'a don dɔnni da fɛ o de kama Alakira bɛ kuma den ninnu kɛ kalan hakɛ la u n'u masaw cɛ ko khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu aw la sɔn hɛrɛ ma aw la maaba se tɛ Alahu Taala bolo a k'o de ye maa ye maa min ye kuranɛ kalan k'a dɔn ni ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya la tiɲɛ don c'est vrai c'est trop tard maakɔrɔba caman bɛ retard la parce que u ye erreur ye bi u masaw mɛ u don kalan na i b'o caman de ye bɔkɛ ben na san kelen a bɛ se ka kul huwalaw dɔn san kelen a bɛ se ka fatiha kala k'a dɔn san 60 fatiha ma dɔn i b'a sɔrɔ depuis a fitinin masaw de m'a bila la bon o erreur min ye sɔrɔ walasa o kana e denw sɔrɔ o kuma ni ne ye o projet dayɛlɛlen ye kuma min ne congé bila la denw diyaɲɛ ni o bɛ masa la o bi dɔn nin waati in na de den diyaɲɛ bɛ masa la o kɔrɔ tɛ k'i k'a bila bi jouer ni babi jouer ni ballon-tan na mɔgɔw kunna ayi den diyaɲɛ bɛ masa la o bi sɔrɔ a lamɔko ɲuman de fɛ o kuma ni kalan bilala nin waati in na karamɔgɔ kɛlen bɛ ka fan bɛɛ fa ni se b'i ye dɔ ɲini o k'i denw kalan i ka so n'o se t'i ye kalanbulon caman dayɛlɛlen don o kumana i den tɛgɛ minɛ i ka taa kalifa karamɔgɔ dɔ la congé kɔnɔna na a bɛ salisura min kalan k'a daminɛ fatiha la ka taa bila alam tara kayfa la i b'a sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ ni o hakili ka di yɛrɛ o bɛ suran 10 ɲɔgɔn sɔrɔ k'a daminɛ fatiha la ka taa bila alam tara kayfa la o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ ninnu caman bɛ u b'a kɛcogo dɔn u tɛ da salisura dama ma seliji bɛ taa cogo di ani dugawu minnu sɔlatu ninnu arabana ninnu i b'a sɔrɔ denmisɛnnin congé bɛ taa bila ta waati min na i b'a sɔrɔ denmisɛnnin nin bɛɛ lajɛlen dɔn nka so passement bɛ sɔrɔ masa de fɛ Abu Zahara f'an ka kelen fɔ den masaw ye ni congé bilala nin cogo in na i den a kɔni kɛnɛ k'i ɲɛna k'a bɛ to yen gansan ayi ne m'i bolo bɔ a nɔfɛ sɛtana b'a ta tɛgɛ ma bali an b'a fɔ den bɛ sɛtana bolo jɔn bɛ se k'a bɔ sɛtana bolo den masa depuis ni école bila surunyana nin waati in na i b'a ye diɲɛ laban nangarabaw u bɛ wuli ka don denmisɛnninw kan u ye recherche kɛ écolesow la denmisɛnnin minnu hakili ka di u bɛ wuli ka don olu kan congé kalo 3 kɔnɔ i b'a sɔrɔ n'u ye wari dɔɔni ni masaw ma ka ban e bɛ den labila u ye peut-être don dɔ la ni nin ye a daminɛ kumabaw ko ten ko foro min daminɛ kɛla wa bɔ min daminɛ kɛla fɛnkɛ ye foro binbali wɔlɔkili 9 n'o o foro benna o kɛlen ka wɔlɔforo ye bon ni diɲɛlaban nangaraba ninnu nana sɔmi den ninnu na minnu hakili ka di u b'u ta k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ta k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ta k'u fara ɲɔgɔn kan an ka diɲɛlaban dɔnkilidala kankɔnɔjan ninnu olu b'a financer
Ustaz kanu fiki sigi ka den vitini do donga tonu dongli da kame kabakudu a dɔw bi dɔnkili da cogo dɔw la kɛ dɔnkɛ cogo dɔw la i bɛ kumana gwan ni ye nin kalami donc bangebaga de kan ka fɛrɛ kɛ k'i den lamɔ k'a don kalan na vacances kɔnɔna la ka taa kuranɛ kalanw ni awɔ Ustaz ni m'o kɛ sɛtana b'a ta o siga t'a la o de y'i ma wajibi ye ni m'o kɛ sɛtana t'a to ye bada o kumana walasa ka den bɔ o la o kumana a bɛ wajibiya masa de kan ka den don kuranɛ kalan na n'o kɛla a na kisi diɲɛ laban nangarabaw ma ni e m'o kɛ e m'a don kalan na Ustaz kanu tewula minnu sigilen bɛ kari kɔnɔ a tɛna kisi olu ma dɛ wajibi a bɛ taa sigi olu kɛrɛfɛ taa an ka te san kɛnɛ taa sigarati san kɛnɛ taa tasuma don sigarati la congé bɛ taa waati min na i bɛna sɔmi waati min na i den kɛla sigarati min na ye mun b'a kɛ parce que masa y'a bolo fila bɔ den kan n'o kɛla sɛtana b'a ta tɛgɛ ma o de kama a bɛ wajibiya masa bɛɛ lajɛlen ka nin waati ni ngurunin kɔnɔ an k'an jija ni ka den ninnu k'u don kalan na u bɛ se ka ala ka diinɛ faamu cogo min na u bɛ se ka lamɔ cogo ɲuman na cogo min na u n'a dɔn ko fɛn wɛrɛ bɛ yen maa kan ka nisɔndiya ni min ye min ni bala ni so tɛ kelen ye kuranɛ kalankan n'a jala den ye a b'a dɔn ko fɛn wɛrɛ bɛ yen maa bɛ nisɔndiya ni min ye k'a sɔrɔ diɲɛ laban jarabi dɔnkiliw tɛ sa nka n'a mɛn don a la Ustaz kanu a se k'a faamu dɛ ala k'an bɛɛ sababu n'a sɔrɔ ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen ok kalan fana kɔfɛ komi lafiyɛnbɔ waati don tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ kuranɛ kalan na minnu bɛ san bɛɛ bɛ kuranɛ kalan wala madrasaw la vacances fɛ baara wɛrɛ jumɛn fana bɛ se ka kɛ min tɛ kalan fana ye Ustaz kanu baara wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ kalan ye masa bɛ se ka den kalan min na masala ni e ye sɛnɛkɛla ye nka i denw tɛ ɲɔ ni bin dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ni vacances bilala a don voiture kɔnɔ i ka taa n'a ye foro la kɛ ou bien k'a don wotoro kɔnɔ i ka taa n'a ye foro la kɛ ou bien k'a minɛ a tɛgɛ ma i ka taa n'a ye foro la sɛnɛ bɛ kɛ cogo min na a b'o dɔn sɛnɛ tɛ libu ye hadamadenya la o an fa adama fɔlɔ la sɛnɛ de la sɛnɛ ye ɲɛ sɔrɔ jamana o jamana na o jamana t'a la ɲɛ nka sɛnɛ lafula jamana o jamana na o jamana bɛ lafu kɔngɔ bɛ don ye o kumana den kala sɛnɛ na o y'a dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ Ustaz i b'a sɔrɔ bololabaarakɛlaw bɛ yen e ye minisi ye ou bien i ye soudeur ye ou bien i ye baara wɛrɛ kɛbaa ye min n'o tɛ kelen ye den minɛ a tɛgɛ ma i ka taa bila i kɛrɛfɛ kɛ tile ta kɛ di yan taa nin pièce in san ka na i b'a ye den sigilen bi to o cogo la sango diɲɛ b'a den ɲɛ kɛ cogo min na a sigilen bi to o cogo la tuma dɔ la e bɛ baara dɔ kɛ k'a bila baara in mɛ dafa i bɛna dɔn k'a ye faamuya sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na a b'a fɔ ko papa ko nin yɔrɔnin mɛ dilan dɛ i bɛna dɔn o yɔrɔ la ko jaa k'i den bɛ k'i suit donc vacances kɔnɔ k'i yɛrɛ bɛ baara min na k'a ɲɛ yira den na o fana ye vacances waati o y'a a nafaba dɔ ye bon i b'a sɔrɔ den bɛ taa lamɔ o la waati min na n'a kɔrɔla Ustaz e bɛ baara min kɛ a y'o si dɔn a kɛla soudeur de a kɛla mécanicien de a kɛla fɛn wɛrɛ min n'o tɛ kelen e bɛ baara min kɛ sani den ka tila kalan na i b'a sɔrɔ a y'o si dɔn parce que san o san ni vacances bɛ kɛ a bɛ na a sigi e kɛrɛfɛ k'a kɛ depuis a bɛ tile ta ka na fo ka na bɔ o la a yɛrɛ bɛ dɔ kɛ sisan o tuma n'a tilala kalan na Ustaz o t'a kɛ dossier fara ɲɔgɔn kan ka taa bila fiyewu ni ka taa sigi bureau da la k'ale ma baara sɔrɔ parce que a mɔnna ni baara ye ka ban i b'a sɔrɔ o caman bɛ yen o bɛ mɔn o cogo la a b'a ka diplôme sɔrɔ waati min na o b'a sɔrɔ ale ye fa dan baara ɲɛdɔn na parce que ale ni dɔnniya min wulila ani kalan min wulila o tɛ cɛkɔrɔba la et puis ale ye baara kalan fa senfɛ cogo min na fa m'a kalan k'a to o waati la ale bɛ taa tila kalan na waati min na o b'a sɔrɔ a n'a ka diplôme bɛɛ dafalen bɛ ɲɔgɔn na cogo min na baara in bɛɛ lajɛlen dɔnni b'a la Ustaz kɔni o ɲɔgɔn na caman bɛ yen hali ni y'i bolo bɔ gouvernement y'a bolo bɔ o nɔfɛ k'u bɛ taa n'a ye bureau kɔnɔ a tɛ sɔn parce que ale n'a ka dɔnniya bɛ ɲɔgɔn na o kumana nin ye vacances nafaba dɔ ye an bɛ se ka denw kalan min na Ustaz fɔ denmansaw k'a dɔn den ka juru bɛ an kan na den ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka juru bɛ masa ninnu kan na a cɛman a n'a musomanin i b'a sɔrɔ den musomanin caman bɛ yen sisan Ustaz u tɛ se tobili kɛ ko la dɛ e mɛ problème ye furuw kɔnɔ parce que ni sunkalo jɔ waati sela i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ giri muso furulaw ni fɛngɛw n'i y'u ɲininka ko kuma mun kɛla an bɛ muso furu a ye ko n bɛ mɔni tobila ɲini diɲɛ laban den minnu fɛn mun tɛ daa wulilen dɔn k'e bɛ mɔni tobila ɲini n'o mɔni tobila ɲini dabɔ la o tɛ daa wulilen dɔn o tɛ tosɛri yɛrɛ wulilen dɔn o kuma na ni furu donna sunkalo kɔnɔ sani ka taa se sunkalo sa ma problème bɛ wuli an karamɔgɔdenw bɛ kalan na olu bɛ dege tobili la cogo di a occasion ba dɔ de filɛ nin ye tan congé bilalen kɔnɔ i jija i den ka se tobili la baw ka denmusow gɛrɛ u yɛrɛ la depuis i bɛ mugu d'a kun n'a bɛ taa sin ka na b'o la a
tasuma ɲɔni daga kɔnɔ a bɛ sɛribu a bɛ tasuma fifa sɛribu kɔnɔ kana bɔ la e k'a fɔ k'a yɛrɛ ka to sɛri dɔ bɛ nin kana bɔ la e k'a fɔ a ka malo a yɛrɛ ka malo bugubugu a k'a ko ni cicɛ banna ou bien ni bɛlɛ b'a la a b'o dɔn a b'a dege nin bɛɛ lajɛlen na n'a a bɛ kɛ daga la cogo min na ani n'a mɔna a bɛ kɛ cogo min na nin den bɛ nɔrɔ cogo min na e ka masa kan ka den dege nin bɛɛ lajɛlen na kɔsi kɔnɔna na n'o kɛla fu o mena taa cɛla la o cɛ t'o labila fiyewu ka taa d'a masaw ma k'u kala tobili la fɔlɔ e ma ye o problème dɔw bɛ yen i bɛ cɛ dɔw kama u b'a fɔ ɲɛna cɛ la i ma mɛ muso fɛ dɛ nka n bɛ fɛ i ka maa ɲini min bɛ taa bila a cɛla la a ba k'a kala tobili la fɔlɔ n'a sera tobili la a kana kɛ cɛlasigi la bon walasa o problème kana den sɔrɔ ni vacances ninnu kɔnɔ a kana denw to film lajɛ la ten an kana denw to kare kɔnɔ sigi la ten an kana u to baro lankolon na ten an k'u gɛrɛ an yɛrɛ la kumabaw ko ten a ko sanu lɛngɔ tɛ kɛ a tigi dɔngɔ ye n'a ma don gɛnni na dɛ anw ko an denw ma ko baba kumanda den tɛ poroɲa a tɛ poro paraɲa ni min porola ka d'a ma o bɛ tila a la den bɛɛ kɛlen foroko kolo ju sɔgɔlen ye maa mugu kɛlen maa foroko la usaz kɔnɔ o de ye problème wuli du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ e bɛ npogotigi falen jɔlen ni k'a ɲini k'i b'a ɲini furu la i bɛ taa n'a ye hali ala ma taa fini nɔgɔ a tɛ se o koko la parce que ba m'a dege a la hali ala ma taa yɔrɔ jɔsi ko a tɛ se o la parce que ba m'a dege a la n'o kɛla problème bɛ taa wuli donc vacances y'o waati ɲuman vacances y'o waati ɲuman ba yɛrɛ de ye mais an b'a ye vacances fana kɔnɔ caman b'a denw bila ka taa voyage la o fana nafa dɔ b'o la wa usaz kɔnɔ nafaba de bɛ o la mais attention ni e bɛlima ye nin ye sisan ou bien e bɛlimamuso dɔ bɛ yen e bɛ se k'i den bila a bɛ taa vacances kɛ o fɛ est ce que i b'a dɔn i ye sinji tugun i y'i den bila a taara vacances kɛ i bɛlimamuso fɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw bɛlimamuso dɔ bɛ ala m'o gɛrɛsɛgɛ den na voilà ale yɛrɛ k'a ye nin balimakɛ den nalen vacances kɛ n fɛ ou bien balimamuso den nalen vacances kɛ n fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o b'a bila yɔrɔ min na o bɛ nisɔndiya min d'a kan ala taala de b'a dɔn i ye sinji tugu dɛ bon i b'a dɔn i balimakɛ dɔw fana bɛ yen k'i denw bila ka taa vacances k'a fɛ a b'a dɔn jaa ne balimakɛ mago bɛ ne la sango ala taala y'i ka se bonya ni balima min da ye e k'i denw bila e faama e setigitɔ e nafolotigitɔ e k'i denw bila ka taa vacances kɛ o fandanin fɛ usaz kanu i ye ko fila de kɛ den bɛ taa kalan min kɛ yen a bɛ taa waati min kɛ yen o y'a damana kalan ye a b'a dɔn ko ja ko soso bɛ mɔgɔw kin sufɛ de a ye kalan dɔ sɔrɔ a b'a dɔn ja ko kɔngɔ bɛ maa minɛ de a ye kalan dɔ sɔrɔ a b'a dɔn ko ja ko minɔgɔ bɛ maa minɛ de ja ji kalama bɛ min maa fɛ de parce que olu kɔni hakilila kɔngɔ tɛ maa yɛrɛ minɛ o tɛ kɔngɔ yɛrɛ si dɔn kuma bɛɛ ji sumalen bɛ bɔ firiko la de mais n'i taara bila yen n'a ye kalo 3 kɛ o fana y'a damana kalan ye o tɛmɛlen kɔfɛ i y'a kɛ ka sinji tuguli min kɛ usaz kanu fɛn min ala tɛ ɲinɛ o kɔ ala b'o barika don den ninnu na e yɛrɛ min y'a kɛ ala jate kama ni k'a barika don o la usaz mais a faratima yɔrɔ jumɛn ye usaz mɔɔw den lamɔ cogo tɛ kelen ye et puis i b'a ye a den ninnu caman bɛ taa vacances la a bɛ tila ka kɛ problème ye fana a taara vacances kɛ min a caman bɛ kɛ a bɛ ka sababu ye ka sinjiw tigɛ a bɛ ka sababu ye ka balimaw tigɛ e den tiɲɛlen bɛ i ka so a jogo tolilen bɛ i ko sɛkili min wulu ta e y'o bila ka taa i balimakɛ fɛ yen tile 2 tile 3 o ye e wele téléphone na ko non ko dekun sugu bɛɛ b'ale kan parce que k'i balimakɛ b'a nɛnɛ a b'a bugɔ i balimamuso b'a nɛnɛ a b'a bugɔ k'a sɔrɔ a kɛ ka ni nɛni ye a kɛ ka ni bugɔ ye bon ni e k'o kuma n'o don a y'a kɛ minɛnw jɛ a kana i ma taa o kama i ye sinji tigɛ i ye balimaya tigɛ bon o cogo kelen dɔ fana i b'a ye a dɔw bɛ taa ka taa vacances kɛ n'u ye vacances kɛ vacances bɛna bila waati min na o taalen bɛ vacances kɛ min kun e m'a bila ka taa sinji tuguli kama wa se t'ale ye a taalen kɔni jɛla ye mais a bɛna waati min na problème bɛna jɔ parce que caman b'a bila kun na ni den nana vacances kɛ e fɛ yen a kɛ école fɛnw a kɛ kalanminɛnw parce que kalan bɛna ta e b'olu ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ kalan kan ka taa ni fini minnu ye i b'olu ɲini e na sabara ɲini e na taa n'a ye salon na ka taa labɛn ni k'a kun usaz kɔnɔ n'o bɛɛ se tɛ e ye dun i ma dekun bila i balimamuso kunna kosɛbɛ a taa kun ye ani balimaw ka ɲɔgɔn dɔn ani balimaw ka ɲɔgɔn dɔn tuma dɔ la an caman bɔra so voilà ka na garisɛgɛ ɲini na duguba kɔnɔ ɔ ka denw bila ka taa tuma la an bɔra yɔrɔ min na denw ka yen nɔ hakili o fana y'a nafa la belebele usaz kɔnɔ o y'a la nafa belebele de ye est ce que i b'a dɔn anw den ninnu dɔw bɛ hali u tɛ sirasun jɔlen dɔn
sira ni ko ma ko sira sunji wa ko sira ko ta sira sunji la ko wala ma apelon be masawla alla kala kalo kelen san kono bien kalo flo bien vacances ngono dem la kata wati do kaso tuma do amen ko parce que ni de boya ka bla kata so e ba soro a chama ya tatola ni men vaccination kala na tala ni bana dibina bon na tala ne kono bolu ni fono ya men ni ala me faraka nu wele ba fo ka be shubo bulo be be nyonga bulo ka soro jiyel ma bi de ka yayi bo mo do ya a chama na problem yi no te den ka ka bla akata I aboyoro do akata afaso do akana ka tokoyeti u ko bulo la koloni min be de akata keta oyi so koloni munun be de akata ninga ta oyi de ka ke keti no kala bi famu ya badi ama ala kan be sababu male wati na soga yare kama on da kunya laban jume mi bolo ka nyashin bange bawo ma wala sa deun ka vacances u deun na labla u yare matin la delika laban jume bolo ka nyashin bange bawo ma a cemon fara a musumanga hayi tumalla deun misenu yare parce kala ne do be no munu yare korobale munu hakli soro munu be se ka kodo nya u yare ka so bange bawo mu bla asiraka olu bela yele delika me bolo ka nyashin wala sa vacances na ke wati fu temelenti ustaz kanu ay kuma damene mi ya billa bani odi de nunu ye kalifa de angana to kalifa ngache dana do ne ala kalifa de masawla ni de nunu ndili ama ola wajibu do fo anganji jam vacances ngona de nunu keneche ba do vacances ngona vacances bi tata kuma den jama me obi ka doroku tala e do bi ka glomina e do bi ka jomina e kadaka bangba wi bulu baka no kala kalifa chena de otuma ala taala bina den nunu ɲiningali ka awna o kuma na abi wajibiya denw kan kɛrɛnkɛrɛn ma ali minnu bɛ ni y'a fɔ cogo min na ni olu yɛrɛ ɲɛnatigɛla ka ban u bɛ se ka don suguw kɔnɔ u bɛ minɛnw ta u bɛ yala yala feere kɛ kalan bɛ taa waati min na i kan kɛ masaw kan ka wari min bɔ ni ka kalan musaka no a b'a sɔrɔ e yɛrɛ caman sɔrɔ o la dɔw bɛ mɔzɔnkɔrɔ jɔw kɛ dɔw bɛ biriki gosiw kɛ dɔw bɛ fɛn wɛrɛw kɛ min n'o si tɛ kelen ye o la an bɛ fɛ ka min fɔ den masaw ye an ka hakili to denw na n'i y'a mɛn don dɔ maakɔrɔba dɔw dɔ denmisɛnnin de don dɛ anw b'a fɔ ka caya ko bidenw sabu fɛn min biden mɛ sɔrɔ fiyewu fɔ bi fa sɔrɔlen bi fa kolon de sɔrɔla o kama bi den kolon sɔrɔla denw ma se kulusi dungo la bilen kulusi donna o ma se sanfɛ bɛɛ kɛla kulusi yɔrɔ ye denw kɛla kunkolo fankelen diw ye kamalenkɔrɔ kwale fale jɔlen b'a kunkolo dedi k'a kɛ tangwa ye o sazu kan farafinya yɛrɛ dame yɛrɛ tɛ min ye fiyewu silamɛya yɛrɛ ko tɛ dɛ farafinya yɛrɛ dame yɛrɛ tɛ min ye fiyewu ala k'an bɛɛ sababu ma bido la hɔrɔma kama sɔli ala rasul i bɛ dugawu kan ye an bɛ bɔra ku cɛw kan alhamdulilayi ustaz kana an bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛw ye aw minnu bɛ baara in na yan shirifula sanfɛ ni duguma an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn k'a bɛɛ lajɛlen ye an di ɲinɛ kɛ dugawu kan fana an karamɔgɔ n'an ka sheku ye amir al-mu'minin Sheikh Sharif Usman Madani Haidara amma ñina Allah taala fa si jani kenal labangu ma yarabe ala ko di anama famin kal falen bala sanute warta jamaata ka bonni bela jelenye amma ñina Allah taala fa ta fanga yarabe ala ka di anama ni si jani kenal labangu ma bidola horma kama wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin ni do ke ka foli bla kata anga Sharif ke wono ya Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ni kenen kono anya fana be duwa donke kata Sharif Usman Madani Haidara are terike ana kanuba ana balma no alama hinala an karamo Sheikh Munir Haidara segu ka foli bla kata ka dimaya belaje ka do ke ka dimaya belaje len Sheikh Munir ni Sharif Usman Madani Haidara mami wudo be ado kela tumi tugumna kanu min tumuni nyonche balmaya min tumuni nyonche singi min tumuni nyonche mamun yuye o ba do kela tumi tugumna an karamo alama hinala Sheikh Munir Haidara ka kalande ale de adogi ka ale seni yoroina ame segin kifo ki wala nyumano ladilika na fama muno ni abora kati ame do ke alame ko chugo nyuma ani ka mine ka baraka na ala ka anoga anga wele era fana jabili ajiyaranye ame do ki ka do nyini ife ya foto ma vacances ye wati dode wati mini wati fute ama amine fulati kalo kononton kalan kofe kalo saba mi mena ke di demsenuma o fana kan ka école kurade o fana kan ka kalanso kurade o be bo kalan yɔrɔ dɔ la ka taa kalan yɔrɔ dɔ la n'u ye sɛbɛnniw ni kalan ɲɛdɔn kilasiw kɔnɔ hadamadenya ni ɲɛnamaya o fana kan ka ɲɛdɔn
vacances kɔnɔ i ye min fɔ an ka diinɛ tɔnw caman bɛ alhamdulilahi rabbil alamin minnu bɛ cours de vacances organiser denmisɛnninw ye seli suraw ni seli kɛcogo kalanni tuma dɔ la dɔrɔmɛ yɛrɛ tɛ sara a dɔw la yɛrɛ an ka karamɔgɔw bɛ quartier kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ morikalanw kɛ araba wari 20 wala 40 ka t'i den bila yen nɔ a k'a ka seli suraw ɲɛ an karamɔgɔ minnu na anw bɛ si la wala minnu bɛ kɔrɔ n'an ye dɔɔni jamana in kɔnɔ bi minnu ye fonctionnaires ye a fɛn fɛn bɛ yen n'a b'a ka seli sura dɔn a caman y'a kalan carré kɔnɔnaw la morikalanw de la o tun bɛ taa école la nka vacances la bɛɛ bɛ taa morikalan la an bɛ ka ɲinɛ olu bɛɛ kɔ olu fɛn ninnu bɛɛ bɛ ka to yen bi ka ko wɛrɛw don an senkɔrɔ an bɛ Alahu taala faamu cogo ɲuman la k'a di an ma an m'an to nin yɔrɔ la ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa an ka école maîtres n'an ka madrasa karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka d'a kan u bɛ baara la kosɛbɛ i t'a dɔn ko école maître bɛ baara la tuma dɔ la denmisɛnninw n'ale bɛ kalo 9 kɛ ɲɔgɔn fɛ nka kalo 3 min denmisɛnninw b'o kɛ so tuma dɔ la bangebaga caman bɛ ɲugusa a den na bangebaga caman bɛ degun a den lamara cogo la k'a sɔrɔ a ni dɔ ye kalo 9 kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ani minnu ye kalo 9 kɛ ɲɔgɔn fɛ an kan ka u ka baara dɔw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ Alahu taala deli vacances min ni an filɛ a daminɛ la ala ka timɛ cogo ɲuman jira an na ka vacances tɔnɔbɔ k'a kɛ fɛn ɲuman ye k'a kɛ fɛn nafama ye an bɛ Alahu taala deli ala ka o nɔgɔya an ye an bɛ examen ɲɛkɔrɔlaw fana na maaw bɛ dugawu ɲini na examen kɛlaw ka ca examen k'a daminɛ duguma fo sanfɛ fɛn fɛn n'a bɛ examen la an bɛ Alahu taala deli examen ninnu ala ka bɛɛ lajɛlen ka examen nɔgɔya ala ka jaabi ɲumanw di an bɛ deli ka min fɔ an b'o kankari kelen fana da an karamɔgɔ nin waati na i ni denmisɛnnin fɛn fɛn mana bɛn bɛɛ bɛ dugawu ɲini na an bɛ examen la a ye dugawu k'an ye dugawu bɛ kɛ ala ka examen nɔgɔya nka ni examen nɔgɔyara aw kana kɛ ala ma fitiriwalew ye dɛ ka a ɲini ala fɛ ala examen nɔgɔya ɲɛ ni examen sɔrɔla k'o tila k'o kɔmafalen kɛ ni ala kota ye o tɛ fɛn cɛ ɲuman ye o ye ka kɛ ala ma fitiriwale an bɛ Alahu taala ala ka hakili ɲuman di an ma ka segin k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu kɛ i ye an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw foli ni aw tanuli na wale ɲuman dɔn na ka d'a kan n'i y'a mɛn diinɛ baro aw de don aw minnu b'a ko waatiw bɛɛ lajɛlen bila k'aw sigi aw ka jabaraninw ɲɛkɔrɔ ka diinɛ baro la ye jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka jɛmukan nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. haramun alal ayyami ijadu misli ainu Sini